Mamuni logements sociaux ta yasa kasenga asarali noya uma fondé garantie hypothécaire du Mali au barakunyo sigira senga ambis komadaina. Mami waliya jugu ta ganyeshi anga jama chisfanga nyema asimi goitama ayirala ka foko ale makofali akumi kalanke kurane drusi yorola nabe fo mako wami okonna la kuma ngun koni chayara ansira wami re nyema ma ale bena wala likanye anga kuna funun konna la ni makofali nyereka Côte d'Ivoire jamana kuna fununa abina fo benyogonyo koni be sabatila uka jamana konna la nwati la kasabuke femi uka jamana kuntigi Alassane Ouattara ale uka jamana kuntigi koro Laurent Gbagbo bisimila ani sonjale mi au bisimila anga bi kuna funu keneka mimi na wala ko ye farafina ani jien fanto ke bareola kabe bi araba doyama selba kalo kletan shegi ijira bakele kemenani ani binani ni fla Mamuni logements sociaux koninta yasa asarali be se ka noya uma chuga muna ore konnala fondé garantie hypothécaire du Mali oluni office malien de l'habitat ukabolo di nyoma konnala we de meta kanyeshi ni makofele nunuma yasa femie ni walia nununye ni oye logements sociaux yere sarali abseka noya ubulo chuga mna yasa amseka familial soroni belajlena Abdou Ouattara aleni lay mo Traoré ukumeni kene kufolenka unana ne sheria muni anga jokole walasa mamunu be nulu gresika dura logements sociaux la uluka seka sonu ne resara lafiya yɛrɛ la anga jamana marbaw ye wulika jɔ bila senga ka hakilina dɔ bila senga n'a bɛ wele ko fondé garantie hypothécaire o laɲini fanba tɛ dɔwɛrɛ mamunu be n'u be logements sociaux ninnu kɔnɔ u ka se ka dɔndɔni bɔ kasabu la ka bila gɛrɛfɛ u ka se ka kɛ musaka ye min be u ka so yɛrɛ sarali yɛrɛ nɔgɔya fondé garantie hypothécaire ye fɛn ye an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye min bila en place parce que jamana ye fɛn caman bila en place o ye banque créé pour que se ka notamment banque de l'habitat ou bien wa fama ko banque malienne de solidarité u ye office malien de l'habitat fana créé mais olu bɛɛ ye ka mɔgɔ dɛmɛ ka so sɔrɔ o bɛɛ kɔfɛ u ye fɛn wɛrɛ créé n'o ye fondé garantie ye donc o bɛɛ créé dans le cadre de la stratégie nationale de logement pour que ka se ka kɛ mɔgɔw minnu tɛ se ka so sara fondé garantie kana olu jigi kɔrɔ u kana i ka so bɔsi la yɔrɔnin kelen bon ni min ye juru ye fondé garantie bɛna k'i dɛmɛ wakati ningona pour que se ka i labɛn i ka se ka juru sara nsigi kɛra sababu Mali dugukolo ko ani a soko ɲɛma ka kɔrɔfɔ la a ye wulikajɔ bila sen kan ka sariya kura yɛrɛ ta maa minnu be n'olu ma se ka don ni tɔn in na olu ka se ka wulikajɔ bila sen kan joona joona ka se ka u tɔgɔ sɛbɛ ka sabu kɔni kɛ jamana marabaw olu yɛrɛ bɛ dɔɔni ta a nafolo kasabi ninnu na k'o sara u ye alors bi sɔgɔmada in laɲini kun ye ka logements sociaux fɔlɔw aux bénéficiaires minnu tun ma assurance décès souscrit pour que Ghana aujourd'hui ka assurance souscrit campagne est là pendant 6 mois donc pour que les uns et les autres puissent venir au cas ka na yiningaluke ka se ka o tɔgɔ sɛbɛn fond de garantie ka produit na walasa i ka se k'i tɔgɔ sɛbɛn ni hakilina in na min bɛ tali kɛ adamaden yɛrɛ si la fo ka taa se so suguya min bɛ ni i bɛ a kɔnɔ hakilinaw bɛ tali kɛ o de la o waleya ninnu de bɛ se ka kɛ sababu ye ka baara yɛrɛ nɔgɔya i bolo so minnu b'a la o bɛ tali kɛ 759 1008 ka se 501 320 330 logements sociaux minnu bɛ yirimajɔkaw fɛ ka se logements sociaux min bɛ samɛkaw fɛ fo ka taa se sɛbɛnnikɔrɔ ta la n'i bɛ don fond de garantie la i bɛ taa condition d'adhésion c'est-à-dire que papier minnu b'a yamaruya i kan ka don a la cogo min na i bɛ t'olu minɛ anw fɛ yen nɔ mais o sɔrɔli tɛ baasi ye parce que an ye jeunes ta u bɛna taa condition ninnu distribuer cité bɛɛ kɔnɔna la ka taa jusqu'à ni i si fo ka taa san 45 la i dontɔ la i bɛ san 3 sara ka taa san 46 la ka taa bila san 60 la i bɛ san 4 sara i dontɔ ka taa san 60 la ka taa bila san 70 i bɛ san 5 sara wariw tɛ bɛrɛ ye prime mensuelle u b'a fɔ min ma prime de garantie vie o tɛ dɔwɛrɛ ni F2 ni F3 b'i bolo o ye 900 ye ni F4 b'i bolo o ye 1100 de donc i bɛ taa i ka so tableau d'amortissement minɛ i bɛ wari ninnu sara i bɛ anw approcher maximum kalo 1 yɛrɛ ka jan 2 semaines o b'a sɔrɔ i donna garantie la i bɛ taa i bɛ papier signer anw fɛ yen nɔ ala k'an kisi n'i donna la janvier la hali ni facture kɛra février la anw bɛ so sara fo ka taa ban mɔgɔ si tɛ gɛn ka bɔ so kɔnɔna la an kɔni b'a ɲini population fɛ an tun ye fɛn in daminɛ sisan a kun dabila la mais mɔgɔw de gɛrɛla an na bénéficiaires k'u b'a fɛ ka don a la
o da to an y'a daminɛ mais yɔrɔ fana dɔ fɔ ka fara kan dɔw bɛ yen nɔ u bɛ sa ka sɔrɔ so ma garanti u ka ayant droit u ka mandataire des bénéficiaires de logement o bɛ se ka taa garanti an ka yɔrɔ la. Fond de garantie ale ni office malien de l'habitat olu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye bɛɛ lajɛlen ka se ka so yɛrɛ sɔrɔ nɔgɔya ni lafiya yɛrɛ la o tɛmɛnen kɔfɛ fana i ka so ka se ka to i bolo ka kɛ i ta ye kuda ye. Don kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ sigi diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la hépatite tɔgɔ la ni dɔw yɛrɛ b'a dɔn biyɛndimi na o laɲɛnamayara bi sɔgɔmada in na maakɔrɔw tɔgɔ la so la maison des aînés Amdalaye ACI la a kunba tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa fɛn min ye hépatite bana ye o bɛ se ka kɛlɛ cogo min ka bɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna la u ye thème kɛrɛnkɛrɛnnen min ta diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la o de ye ko fɛn min ye hépatite ye maaw kɔni kana sigi ka a makɔnɔ bilen bɛɛ lajɛlen ka wuli ka taa a sɛgɛsɛgɛli ale ni a furakɛliw sigi sen kan a kɛnɛ kan maabaw caman kun bɛ yen nɔ fɛn min ye diɲɛ jamanaw ka faraɲɔgɔn tɔn jɛkulu min sigilen don kɛnɛya yɛrɛ tɔgɔ la ni a bɛ fɔ o ma ko OMS u ka nɔlabila o kun bɛ a kɛnɛ kan minisiri min ka baara ɲɛsinnen don an ka jamana kɔnɔ kɛnɛya kow ma u ka nɔlabila fɛnɛ kun bɛ yen nɔ Maimuna Kulibali ni Sali Finare olu kun bɛ yen nɔ telen t'a tɔgɔ la. Don min bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka sigi sayi bana tɔgɔ la diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ni o bɛ bɛn juillet kalo tile 28 ma an ka jamana ma to kɔ a la togoya si la a ye fɛn caman bɛɛ minnu bɛ tali kɛ kunnafoniw na nin donba in sigi kun dɔ ye ka se ka maaw la kunnafoni sayi banaw kan ani a bɛ se ka kɔlɔlɔ min lase adamaden ma. Journée c'est l'occasion ka mɔgɔw ka attention attirer nin bana in kan pour que gouvernement a ka se ka prise en charge kɛ à hauteur de souhait. Sayi banaw kɛlɛli ko gɛlɛya caman bɛ a kɔnɔna la ka d'a kan warikow bɛ a la. Ko gɛlɛya dɔɔni bɛ yen a gɛlɛya bɛ taa wariko fan fɛ wari caman tɛ di la pour que ka nin bana in furakɛ ka banaw bɛɛ furakɛ en règle générale dɔw y'a fɔ engagement dɔ tun taara Abuja k'a fɔ ko kɛnɛya sira fɛ il faut que jamana o jamana i ka 15% ta i ka budget la k'a consacrer santé la anw dun bɛ 6% de la environ au plus haut c'est 6%. Ni occasion c'était pour que ka attention attirer nin bana in kan que ce ne soit pas une maladie négligée et pour que gouvernement ani maa i bɛ nin bana in kɛlɛli la an k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que bana in ka disparaître. Ni don kofɔlen ɲɛnɛmayali kɛnɛ kan fɛn caman kɛra minnu bɛ tali kɛ bilasiraliw catiriw fo ka taa a se sayi bana joli sɛgɛsɛgɛli o tun bɛ ka kɛ a yɔrɔ la maa caman bɛ yen nɔ minnu ni olu yɛrɛ taara ni bana kofɔlen joli sɛgɛsɛgɛ kɛ. Bon ne y'a kɛ kun caman na parce que bana filɛ mɔgɔ tɛ bana dɔ ka ban a bɛ kɛ kɔnɔko bana dɔ tɛ la k'a sɔrɔ a b'i da ne nana kɛ pour que n k'a dɔn n'a sɔrɔ a bɛ n da ou bien a tɛ n da pour que n bɛ se ka bɔ fili la cogoya min na parce que puis a curiosité fana bɛ n na n k'a dɔn n fɛn min na ou bien fɛn tɛ n na. Bon ne bɛ maliyɛnden cɛ n'a muso bɛɛ wele denmisɛnnin maakɔrɔba mɔgɔden tɛ mɔgɔba tɛ mɔgɔ fitinin tɛ bɛɛ ka ne bana sɛgɛsɛgɛ kɛ pour que k'a dɔn ni bana t'e la ou bien bana b'i la parce que ne nana ne yɛrɛ sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn ni bana t'e la e bɛ se ka ko mun kɛ i b'o dɔn même bana b'i la e bɛ se ka traitement caman kɛ pour que e bɛ se ka yɛrɛ bɔ fɛn dɔ la cogoya min na. Donc an nana ka na dépister ne tɛ bana in dɔn ten kosɛbɛ mais u b'a fɔ cogo min na bana in ye bana jugumanba ye. Donc ne nana ka na dépister pour que ka se ka dɔn n'a sɔrɔ a bɛ na ten na. Bon ne bɛ se ka kumakan mun ɲɛsin population ma bana in ma u ka na ka n'u dépister pour que ka na bana in dɔn parce que a fɔra cogo min na ko bana in ye bana jugumanba ko bana in a ka jugu. Donc ne b'a ɲini population fɛ o bɛɛ ka bɔ bɛɛ ka na i k'i dépister i k'a dɔn n'a sɔrɔ a b'i la n'a t'i la. Ka da sayi bana kɔlɔlɔw kan a bɛ ɲini dɔgɔtɔrɔ bɛɛ lajɛlen fɛ sanga ani waati u ka maaw bila u ka taa ni bana kofɔlen joli sɛgɛsɛgɛw kɛ ɲina kumasen min taara ni o ye thème ye diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ko sayi bana ko o tɛ se ka makɔnɔli kɛ tuguni an ka jamana o ye kumasen min ta o de ye ko la prise en charge de l'hépatite ne peut plus attendre o de ye ko sayi bana furakɛli a tɛ se ka makɔnɔli kɛ tuguni. Waleya jugu min tara ka ɲɛsin an ka camancɛ fanga ɲɛma Asimi Goyita ma seliba tɛmɛnen ninnu na hali sisan ŋunuŋunukanw caman kɔni bɛ sen na ka sabu kɛ a yela k'a fɔ maa mun ye nin waleya in kɔni kɛ ale kɔni fatura a fatulen kɔfɛ ɲininkali tɔ mun kɔni bɛ sen na ni maa in ye maa kofɔlen jumɛn ye dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ a tun bɛ kalan na kuranɛ durusi yɔrɔ dɔ la ni a bɛ fɔ o ma ko wami o de kɔnɔna la an sera wami yɛrɛ directeur ma min ni ale bɛ a ɲɛmɔgɔya la bi na yaasa ale bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye ni maa kofɔlen ale ka koɲɛw la an ka jɛ k'an ɲɛmadaw fɛ.
Al-Hassan Touré n'ale yɛrɛ maa ye min tun y'a essayé k'an ka jamana ɲɛma yɛrɛ bɔnɛ ani na selidon sɔgɔmada fɛ. A ka fatuli kɔfɛ kibaruyali fɔlɔw y'a yira k'a fɔ ko nin kanbɛlɛnin kɔni tun y'a ka kalan kɛ a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko centre Wami n'ale yɛrɛ bɛ Suguni kɔ. Ŋunuŋunukan caman kɔfɛ centre Wami yɛrɛ ɲɛmaaba ale y'a laɲini ka walawalali kɛ maaw ye. A balila anw yɛrɛ la kunu an y'a ye kibaruyaw réseaux sanfɛ k'a fɔ ko a tɔgɔ ye nin ye a bɛ bɔ nin yɔrɔ in na a bɛ tan a ye kalan kɛ Wami kalanyɔrɔ la o balila anw yɛrɛ la. Tiɲɛ don ne ye Wami ka kalanyɔrɔ in directeur ye mais ne y'a directeur sabanan de ye. Directeur 2 kɔnna ne ye. Ne y'a directeur daminɛ 2016 an b'o san 5 na sisan nka ne kɔni t'a dɔn. Bon komi ne t'a dɔn n kɛlen ka kibaruya in ye n baarakɛɲɔgɔn minnu bɛ yen dɔw b'a la minnu depuis kalanyɔrɔ daminɛna olu bɛ yen i n'a fɔ secrétaire ye comptable gardien olu bɛ yen ne y'olu ɲininka aw bɛ karisa dɔn wa a tɔgɔ fɔlen k'o t'a dɔn a photo lajɛ a b'a dɔn k'an t'a dɔn bon an k'o to yen e mun ye secrétaire ye archive lajɛ registre min b'an bolo est ce que a tɛmɛna yan wa a ye registre lajɛ k'a fɔ oui donc kalannen dɔ tɛmɛna min tɔgɔ ko Alassane Touré mais a kɛra depuis ni 2007 de kɔnɔna na k'a sɔrɔ o bɛ ka année préparatoire a yɛrɛ ma spécialité foyi daminɛ a tun bɛ année préparatoire de la tile damadɔ dɔrɔn a tununa a tun bɛ na mɛ tile damadɔ a tununa bon k'a to la fo bi an t'a kibaruya kalama bon est ce que o Alassane kelen de ye ne wa o tɛ ne wa anw t'a dɔn Alassane kɔni dɔ tɛmɛna nka kɔfɛ an yɛrɛ ka kalanden dɔ y'a fɔ an ye ko oui o Alassane kelen don parce que olu n'a tun bɛ classe kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ mais a tununa donc o b'a yira fɔ c'est vrai Alassane a ma kalan k'an fɛ mais a tɛmɛna yen a ma kalan k'an fɛ a tɛmɛna yen o kɛra depuis kuma jumɛn depuis ni san 10 kɔ sisan donc anw n'a tɛ ɲɔgɔn kalama an t'a ka foyi dɔn o kɔni an bɛ min dɔn la o de ye nin a ma kalan kɛ anw bolo a tɛmɛna yen de. Maa minnu ye nin kibaruya ninnu jɛnsɛn bɔlɔlɔ sira fɛ k'a sɔrɔ u ma fɛsɛfɛsɛli yɛrɛ kɛ walasa ka se ka tiɲɛ dɔn a dɔw la ekɔliso yɛrɛ tɔgɔ tun bɛ se ka tiɲɛ nin sababuya la. Denmisɛnnin dɔ de bɛ yen o de ye publication dɔ kɛ k'a fɔ k'ale n'a ye kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ et puis o ye ɲɔgɔn depuis première fo 6e ko fɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Wami na hakili cɛ y'a sɔrɔ bɛ Wami na ale ye o kuma in fɔ mais o tigi yɛrɛ an n'a kumana a ye hakɛto ɲini kɛ a ka laɲini tɛ nin bɛɛ ye et puis ale janfara bon o janfara cogo min yɔrɔ kɔnɔ o t'an concerné mun b'an concerné kosɛbɛ nin ma kalan an ka kalankɛyɔrɔ la a tɛmɛna an ka kalanyɔrɔ de la a ma hakili gɛlɛn ko diina ko mun ko an ka kalanyɔrɔ tɛ diina kalanyɔrɔ ye kalanyɔrɔ in ye bololabaara kalankɛyɔrɔ don wa a bɛ jamana ka programme de kalan nka mɔgɔ min bɛ n'olu ŋaniya ma ɲi e y'a fɔ cogo o cogo o kɔnɔ o bɛ ko dɔ ta k'a gulon ɲɔgɔn na parce que kuma bɛɛ laɲini ye ni ko dɔ kɛra dɔrɔn nin tɛ anw dɔrɔ laɲini parce que madarasa tɔgɔ mana fɔ dɔrɔn u bɛ fɛ ka madarasadenw lagosi ko bɛɛ la madarasa de o de bɛ nin kɛ o de bɛ nin kɛ tan bon o tigiw an bɛ mun fɛ dɔrɔn ka hakili sɔrɔ e la k'a dɔn k'a fɔ ko kuma min fɔra tiɲɛ tɛ relation t'an ni cɛ ni ɲɔgɔn cɛ wa an ma hakilinan don a la a ye waati fitinin dɔrɔn de kɛ anw fɛ yen. Lakanabaliya kɔni ɲɔ ɲɛlen don kosɛbɛ nin wagati laban ninnu na fo ka taa se jamana marabagaw ani diinɛ ɲɛmaw bingani wale kɔni bɛ ka taa kulu de sɛgɛrɛ. Sisan waati in na dansago ani ka laɲini ka dankari mɔgɔ ɲɔgɔn na o cayalen don o caya ne bolo sababuyaba dɔ bɛ o la o ye ɲagili kɛbaliya ye ka ɲa mɔgɔ min bɛ tiɲɛni kɛ o tɛ ka ɲɛ cogo ɲuman na dɛ o tɛ ka ɲɛgɛ cogo ɲuman na ni ɲagili bɛ da tigi kan ka ɲa kosɛbɛ dɔ bɛ bɔ a la filanan ye lamɔ tiɲɛna ne ni fɛn fila n'o ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ dɔ lamɔ man ɲi hali ni tiɲɛni kɛra a tigi bɛ ɲɛgɛ cogo la mun ɲɛgɛ cogo mun kan k'a to a ka tiɲɛni dabila a tɛ se o ma o de bɛ na ni nin bɛɛ lajɛlen ye c'est n'a ye k'a fɔ mun ye jamana yɛrɛ ka fɛn taamasiyɛnbaw ye ni diinɛ ɲɛmɔgɔw fara jamana ka taamasiyɛnbaw don ni jamana faamaw fara jamana ka taamasiyɛnbaw don bon kɔrɔ ye ko dankari kɛra kɔni mɔgɔ gansanw de la mɔgɔ gansanw ta de banna parce que olu tɔɔrɔla binganiw kɛra olu kan donc sisan fo ka taa se yani ko yɛrɛ kan ka taa dan yɔrɔ min na a sera yen o b'a jira ko bɛɛ kan ka hakili sɔrɔ faamaw kan ka jɔ o jɔyɔrɔ la ka ɲagali kɛ kosɛbɛ denmansaw ka sigi kɔ ka u ka lamɔ fana kɛ lamɔ cogo ɲuman na sinon an bɛ taa cogo min na nin tɛ hakili sigi di nin tɛ siniɲɛsigi di anw ma a t'a da an ka jamana ma fiyewu. A ye ne n'o kunnafonidila bɛɛ fɛ ni wagati ninnu na u k'u ka kunnafoniw sɛgɛsɛgɛ wa k'a taa sunkɔrɔ fɛnɛ walasa u kana tɔɔrɔ se dɔw ma ni affaire in na.
Jɛkulu min sigilen don yaasa bɛn ni kelenya sabatili o accord ni o tɛgɛnɔbila kɛra o bɛ se ka sabati cogoya min na olu ka session u ka lajɛba a tako 44 a sigira sen kan fɛn min ye nin yɔrɔ kofɛlen ye sa maa min tun bɛ a kɛnɛ kan ni o ye maa ye minisiri min ka baara yɛrɛ ɲɛsinnen don an ka jamana kɔnɔ bɛnɲɔgɔnyaw sabatili colonel major Ismail Wage ale tun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen kan Amadu Ɲamili bɛna walawalali kɛ o la. Ka kɛ ni gwɛlɛya min ye anw ka jamana sɔrɔ san 2012 ni maramafɛn tabaga jɛkulu dɔ nana bi anw ka jamana kan ka fɔ una jamana yɛrɛ kɔni bɔrɔtɔ fila ye o wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ bɛnkan sɛbɛn dɔ kɔni nana tɛgɛnɔ bila anw yɛrɛ ni jamana maramafɛn yɛrɛ tabaga jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ min ni a kuma ɲɔgɔnyaw kɔni daminɛna anw ka jamana kɔnɔ ni ka taa a fori Alizeri jamana yɛrɛ kan hakaja ka taa se diɲɛma yɛrɛ ma olu bɛɛ lajɛlen ka i da don o kisaw la tuma min na ni bɛnkan sɛbɛn kɔni tɛgɛnɔ bila kɔni kɛra anw ni bamaci jɛkulu yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kulu kɛrɛnkɛrɛnnen nana sigi min bɛ baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi n'a bɛ fɔ ma comité de suivi de l'accord nin ye kulu kɛrɛnkɛrɛnnen min yɛrɛ ɲɛmɔgɔya bɛ Algérie yɛrɛ jamana kɔnɔden dɔ bolo min yɛrɛ Algérie yɛrɛ ka lasigiden min bɛ anw ka jamana kɔnɔna na tuma ni tuma olu kɔni bɛ to ka sigi kɛ min b'a to bɛnkan sɛbɛn min tɛgɛnɔ bila kɛnu kelen filɛ nin anw yɛrɛ ka jamana ani bamaci jɛkulu yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ a baaraw bɛ se ka lawaleya cogo min na kabiri san 2015 ka na bila an bɛ san 2021 min na ni sigi kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ to ka kɛ sigi tako 44 o kɔni waleyara kunungo an ka ministre min sigilen don jamana yɛrɛ kan bɛɛ bɛ se ka sabati malidenw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na ale tun bɛ a kɛnɛ kan ka taa se bɛnkan sɛbɛn min yɛrɛ tɛgɛnɔ bilalen filɛ nin ye anw yɛrɛ ka jamana ani bamaci jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ bamaci jɛkulu yɛrɛ ka maa ɲɛmaw olu fɛnɛ tun bɛ a kɛnɛ kan ka taa se diɲɛ seleke naani ka kɛlɛbolo min bɛ anw ka jamana kɔnɔ ni a bɛ fɔ a ma ko MINUSMA olu ka maaw fɛnɛ tun bɛ a kɛnɛ kan daw kɔni nana don fɛn min na o de ye bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ ka se ka kisaw ta k'a lajɛ an bɛ don min ko bi waleyaw yɛrɛ bɛ cogoya jumɛn na ka se ka i da don olu bɛɛ lajɛlen na masala fanbaw kɔni nana boli fɛn min kan o de ye kɛlɛbolo min kan ka bila sen kan joona joona ni a bɛ fɔ o ma ko bataillon reconstitué n'o de ye maramafɛn yɛrɛ tabaga jɛkulu ka taa se an yɛrɛ ka finitigilakaw ma u yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka mɔ ɲɔgɔn ma cogo min na walima ka kɛ jɛkulu kelen u ka se ka jamana yɛrɛ lakana sabati n'i ye o baaraw ta k'a lajɛ mago kɔni bɛ kɛlɛkɛcɛ mun na a bɛ taa se fo kɛlɛkɛcɛ yɛrɛ 3,000 bɔɲɔgɔnko ma hali n'i y'a sɔrɔ o baaraw kɔni daminɛna n'a bɛ senna sumaya yɛrɛ la o kɔfɛ dan na don kisa min na o ye lakanaba kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ ma police territorial la dan na don olu bɛɛ lajɛlen na ka fɛsɛfɛsɛli kɛ bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an ka jamana kolatigɛ cakɛ bondaso yɛlɛma minnu kɔni kan ka don la n'a bɛ fɔ ma réforme institutionnelle ka taa se politique ko fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen ma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra kisɛ dan na don min na bɛɛ lajɛlen kɔfɛ nafolo min yɛrɛ kɔni kan ka don yiriwali yɛrɛ kuntagalajan na dan na don nin bɛɛ lajɛlen na ni ka fɛsɛfɛsɛli kɛ u ka nin sigi yɛrɛ kɛnɛ kan ka taa se maa minnu yɛrɛ fɛnɛ kɔni kan ka sigi anw ka sigidaw yɛrɛ kɔnɔna na minnu kɔni bɛ kiiri tigɛ hali ni y'a sɔrɔ u ni kiiritigɛla yɛrɛ tɛ kelen silamɛ yɛrɛ ka bolo ka dan na don ninnu bɛɛ lajɛlen na muso yɛrɛ jɔyɔrɔ bɛnkan sɛbɛn kɔnɔna na ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra fɛsɛfɛsɛli fɛn colonel major Ismail Wage ale kɔni y'a jira k'a fɔ wulikajɔw ni cɛsuru bɛɛ lajɛlen bɛ ka bila sen kan min b'a to nin sɛbɛnfura in yɛrɛ a lawaleyali o bɛ se ka bila sen kan nka a kɔni ye wele bila ka ɲɛsin maramafɛn yɛrɛ tabaga jɛkulu minnu bɛ yen nɔ ni u yɛrɛ bɛ anw ka jamana kɔgɔdugan fan fɛ cɛsiri yɛrɛ fɛnɛ ka bila sen kan olu yɛrɛ fɛnɛ yɔrɔ ka taa se an yɛrɛ dɛmɛbaga jɛkulu ma min b'a to baara ninnu bɛ se ka kɛ baara sabatilen cogo min na o cogo kelen na bɛnkan sɛbɛn min tɛgɛnɔ bilalen filɛ nin anw ni bamaci jɛkulu yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ san 2015 jɛkulu min bɛ yen nɔ ni o bɛ ka baara yɛrɛ kɔlɔsi n'a bɛ fɔ o ma comité de suivi de l'accord ale ɲɛma ale kɔni sɔrɔla ka ɲankili ta ka waleya sɛgɛrɛ waleya min kɔni taara k'an ka cɛmancɛla fanga yɛrɛ ma ɲɛma sɛgɛrɛ ni o ye Asimi Goyita ye seliba yɛrɛ don min bɛnna dɔgɔkun tɛmɛnen ma o cogo kelen na Algérie jamana kɔnɔden y'a jira k'a fɔ olu kɔni ka dɛmɛ bɛna to cɛmancɛla fanga yɛrɛ nɔ kan min b'a to anw ka jamana a bɛ se ka a yɛrɛ sɔrɔ cogo min na olu kunnafoniyaw de b'an sɛnsɛn ka taa farafinna ni diɲɛ fan tɔw kibaruyaw la Côte d'Ivoire jamana ɲɛma Alassane Ouattara ale Laurent Gbagbo ni o yɛrɛ Côte d'Ivoire jamana kuntigi kɔrɔ ni Alassane Ouattara yɛrɛ sigira o de nɔ la a ye o bisimila yaasa ka se ka bɛnɲɔgɔnyaw sabati halisa u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la u ka nin ɲɔgɔnye ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen kɛra ka sabu kɛ u ka ɲɔgɔnye laban a yirala k'a fɔ o kɛra san 2010 tɛmɛnen ninnu na kalafili senfɛ minnu ni o yɛrɛ kɛra sababu ye ka na ni gɛlɛya caman ye u ka jamana kɔnɔ u kelen ko ka ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ a bɛ kalo kelen bɔ ɲɔgɔn bɔ ni ɲɔgɔnye a yirala k'a fɔ nin kɔni bɛna na kɛ sababuya ɲuman ye fɛn min ye bɛn ni
gɛlɛya bɛ se ka sabati Côte d'Ivoire yɛrɛ politique na sira fo ka taa se jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ka bɛnɲɔgɔnya la cogoya min na. Fanga sinamatɔ maaw ka kunnafoni so min n'a bɛ fɔ o ma ko Notre Voix olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko Alassane Ouattara ale ni Laurent Gbagbo u ka nin fara ɲɔgɔn kan nin bɛna kɛ sababuya ɲuman de ye olu ka jamana yɛrɛ ma ka sababu kɛ bɛnɲɔgɔnya min bɛ ka ɲini a bɛna kɛ o sabatili sababuya ye. Ni ma kofɔlen fila ninnu ka ɲɔgɔn ye laban a kɛra novembre kalo tile 25 san 2010 tɛmɛnen o kɛra fɛn min sen fɛ o de kɛra télévision so dɔ la min ni nin ma kofɔlen fila ninnu o tun bɛ débat la jamanakuntigi karata tako filanan masurunaw la. Liban jamana kunnafoniw na ministre ɲɛmaa kura min kɔni sigira u ka jamana yɛrɛ kunna ni ale tɔgɔ de ko Najib Mikati ale a ka yalalaw kɔni daminɛ jamana yɛrɛ ma baw fo ka taa se jamana politikimaw kɔni ma yaasa fɛn min ye gouvernement ye a bɛ se ka o sigi sen ka joona joona la cogoya minnu na fɛn min ye États-Unis jamana ye olu kɔni ye a laɲiniw fɛ u ka gouvernement dɔ sigi sen ka teliya la yaasa fɛn min ye u ka jamana ye a bɛ se ka bɔ ni dingɛ in kɔnɔ a sigilen fanga la o tile fɔlɔ ninnu kɔni a y'o bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ yalala la yaasa fɛn min ye ka taa maaw ka hakilinaw ɲini ka fara ɲɔgɔn kan yaasa a bɛ se ka gouvernement kɔni sigi sen ka cogoya minnu na o de kɔnɔna la Najib Mikati a ye maaw kɔni ladɔnniya k'a fɔ ko ale bɛ ka fɛɛrɛw kɔni caman sigi sen kan wa ale ni jamana ɲɛmaa u ye ɲɔgɔn yew caman kɛ yaasa ka se ka gouvernement kura dɔ kɔni sigi i n'a fɔ u ka jamana yɛrɛ bɛ dingɛ min kɔnɔ nin wagati ninnu na jamana yɛrɛ bɛ se ka taga bɔ a kɔnɔ cogoya min na. Madagascar jamana kunnafoniw na hakilina jiginna Fransika maa fila olu kɔni k'u minɛna u ka jamana kɔnɔ dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen na ka sababu kɛ ko u tun bɛ ka ɲagamini dɔw kɛ Madagascar jamana yɛrɛ kɔnɔna la ka taga ɲɛsin u ka jamana ɲɛmaa André Rajoelina ma a yirala k'a fɔ ko maa wɛrɛw fana kɔni nɔ minɛna o waleya ninnu kɔni senfɛ o maa welelen ninnu dɔ la fɛn min ye u ka jamana dɔnkilidala dɔ ye n'a bɛ fɔ ale ma ko Sariraka ale fɛnɛ nɔ minɛna ka sababu kɛ fɛn min ye a ka sokɔnɔna ye finitigilakaw kɔni taara o bɛɛ lajɛlen larawe minnu kɛra kunnafoni ye minnu kɔni dira u ka jamana yɛrɛ kunnafoni so dɔ fɛ wa maa dɔ minnu kɔni ale gɛrɛlen don nin sɛbɛnfura ninnu na sɛbɛnfura min bɛ tali kɛ ni maa kofɔlen ninnu ka waleya ninnu na a y'a yira k'a fɔ ko nin dɔnkilidala kofɔlen yɛrɛ ko a minɛna finitigilakaw fɛ k'a bila garde à vue la ko ni jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ nin dɔnkilidala kofɔlen ale yɛrɛ kɔni ye président kɛrɛfɛmaa ye nka u t'a dɔn cogoya min na ale yɛrɛ kɔni nɔ minɛna ka fara nin maa kofɔlen ninnu kan fɛn min ye u ka jamana maabaw fɛnɛ caman ye kɛrɛnkɛrɛnna u ka gendarmerie maaw olu fɛnɛ bɛɛ lajɛlen welelen don finitigilakaw fɛ yaasa u bɛ se ka taa sɛgɛsɛgɛli boli o kan cogoya minnu na nka nin bɛɛ lajɛlen na fɛn min ye jamana ɲɛmaaw yɛrɛ u ma kunnafoniya jɔnjɔn kɔni di nin maa kofɔlen ninnu ka ko la wa seereya minnu sɔrɔla u ka waleya ninnu na u ma se ka olu kɔni si lajɛlen di halisa u dadalen kɔni tora kabini nin maa kofɔlen fila ni o ye Paul Rafano Harana ye ale ni Philippe François olu minɛnen kɔfɛ nin ye a dɔgɔ furancɛ kelen Tunisikaw fɛ yen nɔ Hichem Meshishi u ka jamana kuntigi kɔni kelen kɔ ka ale bɔ premier ministeriya la ale y'a yira k'a fɔ a bɛna fangaw di ENADA ni o ye u ka parti politique dɔ ye ni maa caman kɔni bɛ olu yɛrɛ bolo wasabulon kɔnɔna la olu y'u ka dɛmɛ kɔni ta ka ɲɛsin a ma ka sababu kɛ olu ye a yira k'a fɔ ko fɛn min ye fanga bɔsi dɔ ye o dɔ kɔni sigira sen kan nka fɛn min ye u ka lajɛ dɔ ye o sigilen kɔ sen kan sa fɛn min ye Meshishi a y'a yira k'a fɔ a bɛna fanga kɔni di parti ENADA ni ale yɛrɛ de kɔni ka maaw kɔni ka ca wasabulon kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ olu kɔni pɛrɛnnen don wasa fɛn min ye wasadenw ka kalafili fo ka taa se jamana kuntigi kalafili ma o bɛ se ka segi sen ka teliyala cogoya min na yaasa u ka jamana yɛrɛ démocratie ko fo ka taa se a fɛn wɛrɛw ma olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka segi sen kan o kɔnɔna la u ko k'u kɔni tɛna jɛn'a ye fɛn min ye waleya dɔw ye u ka taga segi sen kan ka o kɛ nin kalafili ninnu lasumayali sababu ye nin parti kofɔlen yɛrɛ ɲɛmɔgɔ Rached Nyanyushi ale mɛnna wasabulon da la tɛnɛn tɛmɛnen a bɛ heure 12 bɔɲɔgɔn bɔ a kɔni y'a ɲini k'a bɛ don fɛn min ye finitigilakaw ye olu caman kɔni tun bɛ da la u ma sɔn a ka don cogoya si la ni ne bɛ dansigi kɛ aw ka kunnafoniw na ɲɛmaasɛ sera ka minnu fara ɲɔgɔn kan ka di aw ma bi an b'aw fo ka waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ fo Mali kɔkan aw minnu teliya ta suganti ka kɛ aw ka kunnafoniw tayɔrɔ ye aw bɛ se ka nin kunnafoniya kelen ninnu sɔrɔ sini nɛgɛ kanɲɛ 10 wagati aw k'an bɛn wagati wɛrɛ inshallah